ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn asualen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Korofina i k'a dɔn dimanche o dimanche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan na jɛmukan min n'an ko a ma ko tunkarankew ka kɛnɛ tunkarankew ka kɛnɛ ye jɛmukan ye min labɛnnen bɛ radio jɛkafɔ fɛ i k'a dɔn Daba Tunkara n'a ka équipe ka ɲɛsin aw ma dimanche o dimanche maa minnu bɛ taama sira la maa minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma anw na kɛ dɔ da ye an na kɛ dɔ tulo ye an na kɛ dɔ ka hakilina ye o de la jɛmukan ye i k'a dɔn san mugan sɔɔni a bɛ ni k'i tɛgɛ dɔw kan i k'a dɔn baara kɛbaga tilegan in na min ye Ahmed Jakite ale bɛ suya kɔlɛ la ɲininkali ani jɛmukan ɲɛnabɔli min ye Abdou Touré ani Daba Tunkara bi an ye maa wele i k'a dɔn an ka se ka faamuyali sɔrɔ wulikajɔ minnu ni ayiwa hakilina minnu talen bɛ ka ɲɛsin taamadenw yɛrɛ ka gɛlɛya fɔlɔ n'o ye sɛbɛn ye sɛbɛn yɛrɛ maa fɔ fana min yɛrɛ a caman jɛkulu ye o de ye Kartini n'a ye jɛkulu dɔ sigira sen kan coordinateur général des collectifs victimes min ye Kartini n'a ye maa minnu b'a gɛlɛya kɔnɔ jɛkulu min sigira a to a la an y'a ɲɛmaa wele bi sabula premier ministre ye kunnafoni caman di ani ministre des Maliens l'extérieur ale ye kunnafoni caman di kɔsɔ in na Kartini na ko kan Martin Ali Berté olu minnu bɛ a kɛlɛ n'a wulikajɔ la k'a dɔn min ye u fana ka wulikajɔ ye mun ni mun kɛra mun ni min fɔra i k'a dɔn dabali jumɛn in tigɛlen don waasa an minnu bɛ degun la ne y'o Kartini na ko ye i k'a dɔn a ɲɛ ka se ka dɔn o de la an ye Martin Ali Berté wele nin da siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ kan ka kuma ayiwa Kartini na ko la alors i k'a dɔn ni yanni an ka baabu daminɛ Ahmed Jakite nɛgɛw kɛrɛfɛ jɛkafɔ to a la i k'a dɔn ale sɔnni dalen bɛ fiɲɛ tulukala ani taabolo ɲuman bɛɛ kan nka ni émission min filɛ nin ye an ni Africable télévision jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula min ye Africable télévision ye i k'a dɔn jɛmukan min n'o bɛ k'an bolo sibiri o sibiri i k'a dɔn asafurula sibiri fila o sibiri fila i k'a dɔn jɛmukan min tɛmɛ Africable la o tuma Africable ka ayiwa Manca production n'o ni Africable tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo olu ka cameraman bi yan Jules ani Sinali Tunkara olu bara ka jaw ta min ye subahana ayiwa kunnafoni di sira minnu bɛ yen o fana Abdou a sɔnni danbo kan a tɔgɔ di min y'an bɛ ka tɛmɛ sisan direct la Daba Tunkara officiel a b'o kan nka page tɔw fana minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ jɛkafɔ diaspora ani min diaspora 223 ye ani o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ k'a partager. D'accord o tuma an bɛ Jakite a lajɛ fiɲɛni b'an senkɔrɔ joona an ka dafa kunnafoniw ɲɛ sɔrɔ n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔ k'an ka maa wele k'a ɲininka min ye Martin Ali Berté. I k'a dɔn an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ joona min ye lamɛnbaaw ye an mana kɛ farafin jamana tubabu jamana américain jamana chinois jamana yɛrɛ minnu bɛ yen n'an t'o dɔn ni hadamaden b'a la k'i ye maliden ye an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma jamana wɛrɛ maa min mana kɛ k'a fɔ i bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la min t'i faso ye nka anw bara ka kan min fɔ n'o ye bamanankan ye i bɛ dɔn m'o la an bɛ dugawu kɛ ka foli fana ta k'i sɛgɛrɛ Burukina bɛɛ b'o la Ivoirien b'o la Laginɛka b'o la nin fa bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ bamanankan mɛ an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma Abdou Touré i k'a dɔn joona joona dafa kunnafoniw yanni an ka maa wele la an ka ɲininka Kartini na u bɛ kɛlɛ min na a la an bɛ don min na i n'a fɔ bi karamɔgɔ Daba Tunkara dafa kunnafoni minnu bɛ yen nɔ o ye k'a fɔ malidenw kɔni minnu bɛ tamayɔrɔ la gɛlɛya bɛ u caman kan janko minnu bɛ Alizeri jamana kan min ye an ka diɲɛ seginna ni tunba min bɛ a ka baara ɲɛsinnen bɛ tunkarankew magɛnni ma n'u ye gɛlɛya sɔrɔ n'o ye OIM min ye ale kɔni bɛ nana ni maaw ye waati laban in na maa kɛmɛ ni kɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun walima dɔgɔkun fila ka bɔ Alizeri jamana kan gɛlɛya ye min ye o ye k'a fɔ maa minnu bɛ Alizeri a caman b'a sɔrɔ Alizerikaw ka sariya ko u ka gɛlɛn kosɛbɛ sɛbɛnfura ko ɲɛ ka gɛlɛn sabula ni i donna ni ye waati dɔ kɛ i b'a sɔrɔ kalo saba o kalo saba tuma dɔw la san kelen o san kelen i kan ka bɔ jamana kɔnɔ de ka tila ka segin ka na n'u y'i yamaruya ka kasi d'i ma i bɛ tila ka segin ka don bilen donc n'u y'i bɔ a la min fana ye Alizeri gɛlɛya dɔ fana min ye malidenw kan dɔw bɛ to yen nɔ ka taa a ɲini ka don min ye Libi k'a fɔ k'u bɛ taa kɔgɔji fɛ nka gɛlɛya ye min ye olu fɛ yen nɔ kuma caman ni maa min minɛna nin waati laban ninnu na a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye sabula o ni diɲɛ jamanabaw kɛlen bɛ ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye taama cɛjuguya dugumasira taama ka se ka a kɛlɛ o la maa caman bɛ kaso la o yɔrɔw la o fana k'i bɔ a la minnu mana kɛ sigibaga Alizeri a sɛbɛn ko ka gɛlɛn an da ser'o ma nka mun fana ye wari ci o fana ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten sabula n'i bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka 5000 ci jamana kɔnɔ yan nɔ a dɔw la i b'i jagoyalen don ka 5000 de kɛ a musaka ye walasa a bɛ se ka na donc maa caman kɔni bɛ ka nali fisaya ni toli ye o baaraw bɛ sen na bi n'u cɛla ka bɔ Alizeri u bɛna bila Niger de
de folo o ka o yem ka yoro min be no nu forla nyonga nu chala o soro ka bismillah ne nu yekana o ambi domina fo be ko ne ko fana be sina ministre de mon l'extérieur ni l'intégration africaine ulukmbe projet la projet min be no ko nyesi e jamana de mamunu katelinga tatamaru la kosobe o kala je bara bulu munum se ka ke u fe ni akilla munum se ka nyafu ngena o ko ne bara am se ka fo sans bara kundo gabara en kunchela tenentemeni o femini e seria e sebe woni yulu fana di moma mamun be no ulu sendo nyogondan do la mun be no ni sebel kala do wal manu be kuma radio la ani mun be émission télé o ke o na tawla na la sona ma mi kunguni ni sabula ako stratégie ka doni o kumi ma wille ma mulu bi antna do be dafe kana na tawira na ambe be lajile wala mawye famel ko mankama très bien Abdou Touré ka do korofo nyana sogo ka pasa muru dakago min ye tunga tali i ka do a gɛlɛyara an bi boli ka yɔrɔ yɔrɔ sɛgɛrɛ fɔlɔ i ka do a bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ gɛlɛmanw ye i ka do taakun ye sɔrɔ ye taakun ye baara ɲuman sɔrɔli ye ka se ka somaw ni hinɛ Abdou an y'a kɔlɔsi o jamanaba minnu bɛ yen ni sɔrɔba tun b'u la o jamanaw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka tɛmɛ hali anw yɛrɛw ka jamana kan non seulement jamanaw tiɲɛna Abdou i ka do a jamana sigili walima a donni o fana gɛlɛyara o tuma waati dɔ sera sa an ka taamadenw ka hakili sɔrɔ Abdou hali ni i kɛra maa gɛrɛgɛma ye ka don a jamanaw kɔnɔ i k'a dɔn i laban o laban i bɛ kɔsɛgi bɛlɛ boloda sabula i taakun ye min ye o si tɛ sɔrɔ Abdou i k'a dɔn i bɛ taa bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ min tɛ ka jugu fo k'a fɔ k'a to ten o gɛlɛyaw la baarakɛbaliya b'a la o gɛlɛyaw la siyɔrɔntanya b'a la o gɛlɛyaw la i k'a dɔn ayiwa hali ka dumuni sɔrɔ k'a dun o bɛɛ lajɛlen b'a la o tuma min ye taama ye a cɛjugu min ye taama ye i k'a dɔn ayiwa kɛ kun fɛ min ye taama ye k'a sɔrɔ wulikajɔ a tiɲɛ t'i bolo Abdou waati dɔ sera sa an ka jamanadenw i k'a dɔn u k'a hakili jagabɔ min ye taama jugu ye k'o dabila Abdou i k'a dɔn an y'a fɔ lamɛnbaaw ye jamukan daminɛ na k'a fɔ an ye wele bila dɔ ma min ye Martin Ali Berté ani da siɲɛ fɔlɔ ye an ka kɛnɛ kan min ye ayiwa wulikajɔ ni jateminɛw ye olu taara jɛkulu sigi jɛkulu min n'o kelen bɛ k'an ka jamanadenw tɔsi jɔ bi kosɛbɛ tɔsijɔ ye mun ye o de ye kartinina ye Martin Ali Berté i bɛ se k'i ɲɛfɔ an lamɛnbaaw a n'an filɛlɛbaaw ye wa alhamdulillah n bɛ jɛ k'a fɔ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na ne tɔgɔ de ye Martin Ali Berté ne ye CVCN coordinateur général ye c'est-à-dire collectif des victimes de la carte Nina carte Nina numéro d'identification nationale malien bɛɛ lajɛlen numéro kelen kelen donc o baara in boloda la donc a kɛla sababu ka gɛlɛya lase mɔgɔ mun ma jamana kɔ kan ni jamana kɔnɔ donc an y'a ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ kɔnɔkulu ye ka laɲini caman kɛ gouvernement fɛ a ka yɛlɛma don baara tagabolo la dɔɔni par sabu kɔlɔlɔ fanga bonyana kojugu donc ne o ɲɛmɔgɔ ye oui mais Martin Ali Berté nin den chef fɔlɔ k'i ɲininka nin na i k'a dɔn awa duloki min di kana i se k'i bolo don jufa la yalima e yɛrɛ maliden min sigilen bɛ kɔ kan ni katinina gɛlɛya b'i la wa sabula n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ jɛkulu sigi ka kuma mɔgɔw tɔgɔ la fo k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a gɛlɛya kɔnɔ walima a gɛlɛya i y'a kɛ ka kɔrɔ bien ne sigilen tɛ jamana kɔfɛ mais n bɛ se k'a fɔ n sen kelen bɛ yen wa sabu n wolo dɔgɔnin ale dɔrɔn de ye n dɔgɔnin kelen ye n ye a bila ka taa jamana kɔfɛ ɲinɛ y'a san 6 ye a taara a ka papier ko ɲagamina n y'a essayé n ko n bɛ dɛmɛ don a ma cogoya bɛɛ la non n ka wariw yɛrɛ taara a la tuma dɔ la a bɛ fɔ i ye ko ni bana b'i la i kɛtɔ k'a fura ɲini n'i ma ji yɛrɛ bɛ kɛ fura kɛlɛkɛla ye donc bɛnkanni caman waleyaw caman kɛla n na donc fo ka taa kɛ n yɛrɛ nana hakili sɔrɔ k'a fɔ bon ne bɛ nin dingɛ min kɔnɔ maliyɛnw ka ca mun bɛ nin dingɛ in kɔnɔ donc an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara dɔw boloda min b'a to ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. alors min ye ayiwa jɛkulu in ye n'o ye CVCN ye yalima i ni maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛ ɲɔgɔn kalama baara kutumu kɔnɔ wa yalima jamana ɲɛmaaso b'i kalama a baara la wa. bien an b'a fɔ alhamdulillah maliyɛn an bɛ jamana caman na ani mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye jamana ɲɛmaaso ye ani mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn kalama alors don ani CSDM mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ye ministre de l'administration territoriale nin y'a ministre sabanan ye mun bɛna ɲɔgɔn kɔ n'an y'o écrit kelen kelen donc sur ce an bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ b'a kalama parce que siɲɛ dɔ la an ye kuma ɲɔgɔn misɛnnin dɔ kɛ hali ka ja ale y'a sɔrɔ si kuma sɔrɔ kow la ɲɛnama fɔlɔ. bon ni maliyɛnw y'a mɛn k'a fɔ dɔ bɛ kɛlɛ la carte nina ko la a bɛ diya u ye kosɛbɛ mais carte nina yɛrɛ an bɛ dangan min na bi a ko bɛ cogo di. Ah, ça c'est très bien. Carte Nina bi Mali kɔnɔ
gɛlɛya ba de b'a kɔnɔ jamana kɔ kan ni jamana kɔnɔ kartina ko gɛlɛya ba de b'a la baara min no an tɛ se k'a fɔ ko baara jugu de don kartina ye baara ɲuman de ye parce que an b'a dɔn nous savions quand même qu'en âme et en conscience jamana tɛ ko i bɛ développer ni recensement biométrique tɛ jamanaden kelen numéro kelen an ye jamana fɛn fɛn tubabu la Côte d'Ivoire Sénégal et autres olu bɛ jamana mun développer la donc u bɛɛ tɛmɛna nin sira in de fɛ donc kartina ko an b'a fɔ vraiment a cogo ɲɛna mais Mali la complication gɛlɛya caman dɔ la Mali ta la fo ka taa kɛ ni magosaw nana magosa qualité minnu ni bɔ magosaw don waritiɲɛ magosaw de don donc ainsi de suite n'i ye ko kartina bɛ da kelen min na bi Mali kɔnɔ gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ misala n'i mago b'i ka kartinina la et que i bɛ fɛ ka carte minɛ i tigɛ la dɔw bɛ se ka san 6 kɛ san 7 kɛ u t'u ka carte minɛ tigɛ la je suis témoin o don nana Korofina mairie la situation dɔ la n jɔla n y'a man fila ye u nana n sigilen sɔrɔ o ko ma ko chef ko ne ka duloki cɛ tamasiyɛn ne ko ne ma ni cɛ faso la ne ko n ko mun bɛ yen parce que moi je suis curieux o ko non ko cɛ bɔra k'u gosi sa k'a bɛn'u ka carte d'u ma a taara n dɔ yɛrɛ ka téléphone ye tellement que carte ti sɔrɔ sɔgɔmada fɛ dɔw de bɛ wuli à partir de 4 heures du matin ka taa Korofina mairie da la ka taa aran jɔ u ka papier nɔfɛ walasa ka papier sɔrɔ a dɔ la dɔw yɛrɛ o delila ka dɔw yɛrɛ ka moto minɛ a la donc i b'a kɔrɔ cɛw bɛ bɔ cogo min na à partir de 4 heures du matin 5 heures du matin musow fana bɛ bɔ o heure kelen na ka se ka taa aran jɔ i b'a sɔrɔ fana n'u fana nana carte nɔfɛ tali bɛ kɛ an bɛna se 9 heures 10 heures ma agent bɛ bɔ k'a fɔ bɔn ko mɔgɔ min taara a ka ɲi mɔgɔ wɛrɛ tɛ ta o don na bilen donc an dun bolo Mali nana ni a ye a ma wari k'a la ko fu don ko a ka kɛ don problème t'a la mais ni a accessibilité nɔgɔyala an bolo o fana ye fɛn min ka ɲi kosɛbɛ ani tuguni n'i bɛ fɛ ka yɛlɛma don i ka papier la sariyaw de b'a la mais sariya minnu o sariyaw ka gɛlɛn maliyɛn ma bi kojugu parce que misala ni mɔgɔ min ni i bɛ fɛ ka araveille kɛ ou bien ko fili yɛlɛ a la si ko fara tɔgɔ kan a bɛ fɔ k'i kana n'i ka wolosɛbɛn original ye i bɔla min ye a kɛ to musokɔrɔba bɔla ni min ye dɔgɔtɔrɔso la k'i kana ni o ye n'a fɔ ma ko volet 3 certes o tɛ bɛɛ bolo mais recensement kɛlaw kɛtɔ k'i ka recensement kɛ adamaden bɛɛ bɛ fili o kɛtɔ k'u ka i ka recensement kɛ a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ bɛ fili parce que n delila ka dɔn min ka kɔrɔ ni a mɔkɛ yɛrɛ donc o tɛ négligence mais o ye agent recenseur ka fili de ye donc maintenant n'i ko bɔn ko o kana o tigilamɔgɔ kana ni a ka wolosɛbɛn original ye ni o y'a sɔrɔ o tununna donc o b'a yɛrɛ fɔ ale ta tɛ se ka yɛlɛma. oui Martin Ali Berté an bɛ nin bɛɛ dɔn seulement an b'a fɛ ka min dɔn bi carte nina ko kura jumɛn b'a la ni aw minnu ni aw de ye coordination générale collectif victime carte nina ye ko kura jumɛn b'a la fɛn kura jumɛn fɔra. bien fɛn kura baden de donna la nin yɔrɔ nin na n bɛ profiter k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ka mɔgɔ bɛ jamana kɔfɛ a ye nisɔndiya daminɛ fɛn fɛn fɛnɛ bɛ yan a ka nisɔndiya daminɛ barisabu mun na gouvernement min sigila sisan n'o ye Asimi n'a ka mɔgɔ ye u ye kala don u ɲini na ka bɛn ni an ka laɲiniw ye an ye demande caman don an ye kuma caman fɔ mais o don premier ministre Choguel Kokala Mayiga a bɔla a ye ŋunaya fan di anw ma a ye a ka ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Mayiga a ko a ma n bɛ a kalama k'a fɔ ko maliyɛnw tɔɔrɔlen don jamana kɔfɛ n b'a kalama k'a fɔ ko maliyɛnw ni bɛ ka bɔ jamana kɔfɛ donc ko parce que ko carte nina a ye semaine kelen d'u ma a ye taa a ka taa hakili jagabɔ k'a kan a ye hakili jagabɔ k'a kan ni a ye min sɔrɔ a ka na ni a ye on va voir la faisabilité des choses donc o de ye kuma kura yɛrɛ kuma kura min ni an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi donc ni toujours baara bɛ senna ka kɛ semaine tɛmɛnen kɔnɔ ani semaine nata donc hakilina min mana na min bɛ a yira k'a fɔ vraiment à partir de ces dossiers ceci cela Mali passeport bɛ se ka dilan kɔfɛ ou a bɛ se ka dilan ten donc o de bɛna kɛ lafiya bɔda ye i n'a fɔ an kɛrɛfɛ jamanaw bɛ a kɛ cogo min na k'a sɔrɔ o ma ani carte nina don ɲɔgɔn na donc o de ye ko kura min ni a bɛ na ni ko in bɛɛ ban n bɛ profiter yɛrɛ ka régime transitoire fo parce que mun na ɲinan ye an san 6 san 5 ni san 6 ye a la ministre si ma deli ka kala don a ɲini a ka bɛn ni an ka woyi ye donc Choguel bɔla o don ka kuma min fɔ a kuma jala an ye kojugu. oui mais quand même nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka fɔ ko yɛlɛma bɛna don carte nina na Abdou Touré hakili b'a la waati kɛra a fɔra k'a fɔ ka tunu ta ka bala ta k'a fɔ wulikajɔ bɛna boloda ka maliyɛn sɛgɛrɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ alors o ko bɛ cogo di.
Oui, effectivement, Kramo de Watonria Fochumina, what Jokela, we Baradon Nundu, Kurwar Jamanakam, ou Baran Ministry Fla ou Lukumbe Akenekam, Ya Fochumina, Ministry Mumbe, Territorial Kuna, and Mumbe Jamanare, 7 Frau, Yanaboli Kunani, ou Interior Kufo, ou Lukumba Kenekam, or Munkoni Kufola, Kapoko tablet na clan tablet Baduru, Kubna di Malikona and Malikoka. Malikon na kuwe tableti basa wani kime duri jamana kwa na kuwe tableti bakile ani kime duri kubna tamayoro malion segero usigero la wala seka adon malien ake mumbe gela mumbu kanga seka flu bla jirin ka lakli mumbi bulu sisa itseka elma munko o elma bike nga afola ko war mun kun fola ola million keme sheki de kun fola ko bita musakala gouvernement ko o kacha ko tulu ko million keme nani o baren kun fola kun gun damina ga kun kala maje bay sabla ko war jamana ka ayela ka fo ko warbe kam ne mado la ayela ka fo bisi basa tima yela baran nuna amadu na fo bi ibi do kala ma ko kuna funu yawla o ko bi chugodi bien vous savez que Mali est jamana mi ni kuma dola akadi nyamoro ka komoro de musala ko be a tient kuma dola donc ça c'est d'un côté mais de l'autre côté ama foko négligence be ala doni ba sabu ni tunganango ka we warim la do Mali kono ni banque mondiale ta. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. Banque mondiale ka la cellula 2019-2020 kono avec ben Mali un 5e budget national de mo donc o milliard oui donc mo mi me ye ko absega milliard la do aka jamana kono million go problème o tiga lafia million go problème ka o bali vraiment o fana ka bo mo aklimo al tungana ngo wore dama biseka ni ko nyerebo ka tabletu sa ni gorma sona ko an photo na ka bikete al tungana ngo wore dama biseka financer donc o mi flani Mokhtar Wane akela wasro Mokhtar Wane ne premier ministre ayeni la nyinu nunu ke bon après tala ka boy mais yala ka taka boy tama bo shishma bon donc mo ode kala mo woronina oba to amin ngal ke tuguni o kunye o fanfla e gela dono na o kunye million keme shegin damadi o ni baraba mumbe no kanga damne ni ministre na ka mawtala o akli jagabo administration territorial mawdu kuru no war dago shibuya adola amin an yere ninga keme million keme shegin tamasaka yana bo o tana saka yana bo wa. Oui bon en aklina comme toujours barabe ka kede en aklina konti dore o be ka baramke absaka tuna jo muzalagala misala sa ni ko be anga la nyini ni ko be passeport gla ni katnya ko de ala problème parce que à code ko auta barake barami bato mo mumbu sigoro la o la halia mundi o ka buguna tike ni fona ata barake dans ce sens là o sera la fia trop mina donc je trouve que atna worko la nyini blia atna drome kele la nyini blia muna fin de sega o yanga proposition o yanga client jamana ma fo certes absa fo bo chevra ni vega passeport nyini et que tu es établi à l'extérieur temen procédure in fait donc atna c'est quoi agent blagata recensement courant ni font que non atama be je ma supplétif boula donc ni je ma supplétif villa wa fo il donne no jamana fait ba wa ika buna tige jamana be a don parce que charatu do au siège à Caen donc au jamana c'est fo ba nga barakeni oye pour décanter cette situation également donc en boulot ça va pas également nécessiter de dépenses ni gouvernement ka un clip à la tourmente na akalati alors ikado ambalma aminu baraka lame amba datlo ka abdou ka kunafunina abdou ko ka foyer ambe facebook dabatungara officiel walma diaspora 223 walma jekafo diaspora donc ça c'est le direct sur Facebook. Alors ikado Martin Ali Berté yalma awere baraka bara menke wasa gouvernement pese ka hakili soro gouvernement se ka tachike ambalma minnu be n'u be kartini na gelalo ka se ka soro aye tama jumenge aye wuli ka jɔ jumenge aye pression jumenge wasa ko inga se ka ɲɔgɔn sɔrɔ aye mun kɛ bien d'abord abado ame démocratie jamana de kono kele ni fin nous ati fochine donc il faut passer par les voies administratives également anye ministère de la collectivité total écrit un moment parce que ni y a eba fo karmas na ko a ne bolo anga akete o ka sur proposition de e rebolo jelatike ere
ne k'a fɔ Abudu ni maɲi min ka ne b'o ko fɔ Abudu ye donc anw yɛrɛ jɛna ka fara ɲɔgɔn kan an ye texte dɔ élaborer texte mun ni an bɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ sɔnna an ka sigi ka kuma an bɛ min soumet o la ni o y'an hakilina ye ni anw bolo a bɛ ɲɛ cogo min na Katina ko bunna ko kan donc ni ye o baara ninnu ye an sera ka mun bolo da ni an ye baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ ka bila nka ŋunuŋunukan na an b'a fɔ alhamdulilayi parce que a fɔla o don n welela numéro appel privé dɔ la k'a fɔ ko an labɛn ko se bɛna kɛ anw ma a tigi y'i présenter position dɔ la n ko problème tɛ a la n ko laɲini dɔ b'an bolo an kɛlen na mun yɛrɛ bila gafe kɔnɔ ka bila ni sekɛla ma an b'o yira aw la jamana ka sariya de don mɔgɔ kelen tɛ se k'a bousculer mais sariya min don a bɛ ta jamanaden bɛɛ de kɛmɛ kama donc bɛɛ lajɛlen de fana bɛ to o sariya sen kɔrɔ ni hakilina b'i la i bɛ proposition de kɛ mais e tɛ a fɔ ko nin ka kɛ jago la donc sur ce an kɔni an kɛlen don ka proposition dɔ labɛn min yɛrɛ bɛ 3 pages bɔ an pɛrɛlen don ni gouvernement ko an ka sigi ka fɔ kɛ an pɛrɛlen don k'a di gouvernement ma an b'a fɔ k'a ta jago la o fana bɛ se k'a sɛnsɛn ka fara o hakilina kan min bɛ se ka passer cogo min na a bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ bɛna to ji la ni ye nɛgɛbilen d'a ma a b'a minɛ a bɛ se ka kɛ ni se k'an bi ni bɛ Mali passeport nɔfɛ an b'a fɔ ko na ni carte d'identité dɔrɔn o bɛ se ka kɛ an hakilina ye mais i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen o tɛ a dingɛ kɔnɔ o b'a fɔ bon n'i ko bɛ Mali passeport nɔfɛ ni na ni carte d'identité dɔrɔn passeport tɛna kɛ fɛn min bɛ kɛ bila valeur la jamana kɔfɛ hakilina wɛrɛ bɛ se ka kɛ o la donc an ye nin baara nin de boloda ka bila ka pɛrɛ ka gouvernement kɔnɔ n'an nana an bɛ sigi ka kuma. oui Martin Ali Berté jɛkulu caman bɛ yen min sigilen bɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan jɛkulu yɛrɛ bɛ yen walima minnu fana hakili bɔ ka bin jamana wɛrɛ la alors min bɛ se ka to carte ɲini ko a bɛ ɲɛnabɔ yalima an n'olu bɛ baara kɛ n'a bɛ baara kɛ a b'a kɛ kɛcogo jumɛn na a bɛ ɲɔgɔn kalama wa. bien o don an ni CSD mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn la an ye ɲɔgɔn faamuya a bɛɛ de ye hakilina kelen donc o tɛmɛnen kɔfɛ baarakɛɲɔgɔnya b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre ye ŋuna ka bɛn ni an ka situation ye an ɲagarila an ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ an ma fosi fɔ ala ye k'ala fo k'ala barikada yani u yɛrɛ bɛ ka analyse mun kɛ faisabilité min kɛ yani o kana ni a ye kɛnɛ kan nka kuma dɔ la an b'a miiri k'a fɔ ni faisabilité a mana kɛ cogo o cogo a bɛ ɲɛ wa sabu mun na hakilina dɔ de tara min nana ni kɔlɔlɔ ye donc n'i y'a mɛn an ka taa hakilina wɛrɛ ta o kɔrɔ de kɔlɔlɔ min bɛ yen an bɛ fɛ k'o de basi ka bɔ yen donc yanni gouvernement yɛrɛ ka prononcer là-dessus an ye ɲɔgɔn ye kɛ an ye ɲɔgɔn faamuya an ɲagarila donc an ni ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama alhamdulilayi an bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. an balimaw a sualen bɛ arajo jɛkafɔ la ka bɔ Korofina jɛmukan min n'an b'a boloda dimanche o dimanche tunkaniko ka kɛnɛ an b'o kɛnɛ de kan an b'a munumunu ayiwa fiɲɛ karamɔgɔ fɛ min ye Ahmed Jakite a ka duman dɔ sura an kunna fɔlɔ. bien Ahmed Jakite malidenw mana bɛn fɛn min kan i k'a dɔn an b'o de fɔ wa anw fana bɛnn'o kan ni ganakoyi fana bɛ min na an b'o fana na o tuma maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye maliden min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan ele ni ko teliya ani ko faamuyali walima nin gɛrɛɲɛ o de bɛ se k'an bɔ ɲɔgɔn na sabula i k'a dɔn maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka hami an'u ka jɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana ma ni jɛkulu sigira min ko k'a b'u dɛmɛ hakaja i k'a dɔn anw kɔni b'o o jɛkulu fana dɛmɛ coordination générale du collectif des victimes de la carte nina Martin Ali Berté olu ye jɛkulu sigi waasa maliyɛn bɛ dɛmɛ carte nina ayiwa lahalayaw la cogo min mais Martin dis-moi maliyɛn minnu bɛ ayiwa farafin jamana maliyɛn minnu bɛ Europe jamana na u ka gɛlɛya ye mun ye carte nina ko la comme aw kɛlen bɛ ka association sigi k'u dɛmɛ u ka gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye dɛ. D'abord c'est bien mun bɛ farafinna ani mun bɛ tubabula a bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaba kelenw ye gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a gɛlɛya dɔ ye alhamdulilayi dɔw bɛ taa jamana kɔfɛ u bɛ misaliya sisan dɔw n'i bɛ don Espagne dɔw bɛ don u tɛ don ni papier yɛrɛ ye donc u selen u bɛ se ka tubabu mana o tigɛ minɛ o tigɛ la u b'a fɔ bon d'accord aw nana o ɲɛna a ye na an bɛna aw enregistrer a ka dɔn k'a fɔ vraiment ko aw bɛ an ka dɔn k'a fɔ aw hakɛ man ka jamana kan donc o enregistrement kɛyɔrɔ dɔw bɛ si dɔ fɔ dɔw yɛrɛ hakili t'u si la yɛrɛ parce que munna i b'a dɔn très généralement mɔgɔ caman bɛ taa tunga kan o ma kalan donc u bɛ ɲininka ko e ye le combien n'i ti dɔw bɛ kunkolo kɔrɔ ta u bɛ se ka san hakɛ dɔ fɔ u tɛ min ye ainsi de suite bon n'i ye o san hakɛ fɔ si c'est avéré que k'a fɔ vraiment k'i to Mali la e delila ka recensement kɛ e ye san hakɛ min di o ma o ni yan recensement ma kɛ kelen donc i bɛna gɛlɛya sɔrɔ don n'a nataw la parce que tubabu kɛlen k'i minɛ u b'a fɔ bon d'accord n b'a ɲini fɛ i ko i ye maliyɛn na ni maliyɛn passeport ye an bɛ an ka papier dɔ d'a kan an bɛ i bisimila i bɛ sigi anw fɛ yan i bɛ tigɛ la yɛlɛma i n'a fɔ komi o de ka di i ye donc étant à l'extérieur olu fana b'u ka mɔgɔ wele Mali la yan a ye n ka baara kɛ a bɛ ten an mago bɛ nin papier in na
donc fɔlɔfɔlɔ anw mɔgɔw tun bɛ baara kɛ ni o tun bɛ taa jugement supplétif de kɛ ni avec directeur adjoint à l'époque monsieur Ouattara ne ni an ye ɲɔgɔn faamuya dɔ kɛ donc a y'a yira k'a fɔ parce que ne de y'a ɲininka n ko munna avec ti baara kɛ ni jugement supplétif ye parce que jugement supplétif kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ni kasara y'i sɔrɔ ou bien ko dɔ y'i sɔrɔ k'i bɛ se ka taa jugement supplétif kɛ juge ka siéger a kan k'a fɔ an sɔnna ka masina si kɛlɛ nin a si kɛlɛ nin a si kɛlɛ nin a tɔgɔ nin a tɔgɔ nin donc n ko munna aw tɛ baara kɛ n'o ko non ko avec mɔgɔw nana n'u ka sariya ye ko don min na k'u b'a émission kɛ radio la k'u ye radio 7 de sigi ɲɔgɔn na walasa ka maliyɛnw ladɔnniya donc fɔlɔfɔlɔ baara tun bɛ kɛ ni jugement supplétif dɔrɔn de mais avec mɔgɔw nalen ko non an tɛ baara kɛ ni jugement supplétif ye donc o gɛlɛya caman de bɛ u kan donc fo ka taa se bon dɔw b'u yɛrɛ bila ka bɛn étage sanfɛ k'u yɛrɛ faga parce que mun na ni tubabu ye i tɔgɔ ni jamu n'i ka wolodon sɛbɛn intact a bɛ machine de kɔnɔ donc ni kɔfɛ n'i nana ko ne de ka masina ye n kun filila a bɛ ten tubabukɛ t'i lamɛn parce que mun na e ye kuma fila fɔlɔ de donc o fana b'a fɔ bon d'accord n fa dugukolo n bɛ segin ka taa yen o ka a lajɛ k'an ka papiyew dilan conformément à ce que j'ai donné ici i n'a fɔ ministre colonel Ablaye Mayiga y'a fɔ cogo min na a ko an bɛna yɛlɛma don a la ka bɛn ni u ka hakɛw ye jamana kɔfɛ donc ɲɛmɔgɔw bɛ a kalama donc i b'i ka jugement supplétif kɛ avec ça i tun bɛ taa i ka passeport kɛ kabini a kɛla biométrique ye nina tun tɛ a la donc i tun bɛ t'i ka passeport kɛ avant mais nina donnen a la a bloquera o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka don don o don ni mun fana don la dɔw b'u ka siw yɛlɛma dɔw bɛ se ka minɛriw ka avantage bénéficier dɔw b'a kɛ nin raison ninnu bɛɛ lajɛlen kama donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na ni gɛlɛya ye donc gɛlɛya min bɛ farafinna o gɛlɛya kelen de bɛ nanzara la donc a bɛɛ de ye bugunnatigɛ ko in ye. an balima an minnu tulo b'an kan na an mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn nin ye Martin à Liberté coordination générale collectif et des victimes de la carte Nina alors na aw fana ye faamuyali min sɔrɔ carte Nina ko la walima a b'a fɛ ka ɲininkali wɛrɛ min kɛ walasa maa caman ka se ka kunnafoni sɔrɔ a bɛ se ka nɛgɛjuru ci alors 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 an b'a k'aw lamɛn wasa dɔ ka fara kunnafoni kan sabula an y'a mɛn Martin da k'a fɔ premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ sɔɔni carte Nina gɛlɛya fɛn o fɛn b'a la i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ maliyɛn minnu ka sɛbɛn tiɲɛna o minnu ka baarako dɛsɛra o minnu dɛsɛra ka passeport sɔrɔ o n'a ju ye carte Nina ye premier ministre an y'a mɛn Martin kɔni da k'a fɔ a ye layidu di a y'a ka ministre yɛrɛ wele ka kangari da a ye k'a fɔ a ka wulikajɔ boloda nka an kɔni b'a fɔ a ye a tɛ hali kalo 4 kalo 6 bɔ Abdou bɔra k'a yɔrɔnin fɔ a ye min kɔni ye ayiwa tu disais quoi min ye an ka jamana minisiriso fila olu kun ye wulikajɔ kɛ olu baara in min don Korowari de fɛ yen sabula maliyɛn ka caya dɔ de kosɛbɛ a kun daminɛna tablette kun bɛna san tablette 5000 ok voilà donc o baara kɔni n'o tablette ma se ka ɲɛnabɔ en tout cas premier ministre bɔra ka min fɔ maa bɛ se ka kala tora kuma kan o tuma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru la 00223 20 24 76 29 ani tile somɔgɔw bɛ di nba jɔn don n bɛ ka invité fɔ George Silla dɔ ka bɔ New Jersey New York. George Silla New Jersey, how are you my friend? I'm okay. How are you kene? Merci an bala tanu. N b'aw fɔ n b'aw ka invité fɔ. Ne kɔni ma se ka faamuya de sɔrɔ Mali administration na. A filɛ émission min na carte Nina na ne yɛrɛ b'a gɛlɛya la bon gɛlɛya min don ne ka carte Nina a carte Nina kuma fɔlen maa fɔlɔ min y'a ni ne ma kɛ maa fɔlɔ ye ma kɛ filanan ye n bɛ kɛ sabanan kɔni mais ne ta de tununa a tununa n bolo de ayiwa ne ta tununa n bolo de n taara ambassade la n y'a déclaré ambassade ko k'olu tɛ se ka ko bɔ a la n taara Bamakɔ u ko n ka taa ministère de fɛnkɛ la administration territoriale la n taara ye olu ko n ka taa fɔ perdre papier ta polisi la n taara ta ka segin ka na ministère la ministère ye papier di yan n taara Korofina mairie la Korofina mairie ye n bila ka taa radio Jekafo fasi la siranin bɛ yen n taara olu ye fɛnkɛ bɔ ka di yan numéro bɔ ka di yan a san 7 de filɛ nin ye ou bien 8 n ma se ka n bolo da carte kan Bamakɔkaw ko k'olu t'a di yan Bamakɔ ko n bɛna taa New York n nana New York ambassade la jusqu'à présent Mali ambassade la carte Nina remplacement ma se k'a sɔrɔ kabini fɛn bɛɛ kɛ da ka boti fɔlɔ ne y'o kɛ ni reçu de mais ani bi cɛ ma se ka n ka carte sɔrɔ n tɔgɔ ma changé n si ma changé n ta tununa de
Oui, il y a famille, mais Abdou, alors, nous, numéro mindile, vous savez, baraka, vous savez, passeport sur la numéro c'est baraka mais modola numéro c'est baraka mais numéro carte de la ca au sorombulo parce que le cadre mais min be kan toro même la ta ya sa tenyara bo administration kan ka exemple de jamna dewnye mais ni administration rebe ka jamna dewn compliqué ta jogoina merci bien jamna dewn fana on kala na on parla na ese ka buni sirawore yo sila ka namra kala on to ma changer si ma changer foi ma changer mais a tourna de cara place dron o bin ka santambo merci bien sila afamiara administration mo de te barala kuma en bi flow de te barade merci bien nga fa te barake mo hadne te barake ni barake ni ti fitini me mo ko wa famia très bien bravo sila inche kamara afo asafurla ma sigeti ma ala kan gisoba ala kan gishi alors merci ayoro mo fosana ngati me kramo de batungora le cas m'est arrivé moi-même de la carte nina pumemolo ka konye ngamo bolo ka carte pumeno a photo de facile aya seno kambulu chuka maseka sorola 00223 20 24 61 29 maintenant on va te revenir inchallah. Allô oui, bonjour monsieur. Bonjour Daba, comment tu vas? Aladjo Moussa. Comment vas-tu Moussa? Ça va et toi? Moi je vais très bien, ça fait un bail hein. Oui, ça fait longtemps. Ah ok. Oui. Ay basita on. Ah, folie de avoir invité. Neta emuye nega carte nina Carla de Daba. Ka carte play. Parce neta ra vote ke vote là-bas na ne nyina na ko nga portefeuille kono. Donc à ma grande surprise neta to malla ne ko mbata dron ne ba aklale flala. Voilà. Donc solution jombo la. Bon, ne bi se ka famia to di Mali carte ni carte nyana ma bain. Muna abe carte. Or que carte fidélité chama me ne ka portefeuille kelingono. Akite carte. Muna Malika ni joro bain be carte. Et puis muna abe glan kokande. Muna Mali era se ka ni monopolita. Muna tubabu ba nga carte monopolita. A warbe verso de fu. Al ni bita passeport warbe sara. O tubabu de bata. Mali ta bénéficié. Sénégal passeport est 30 euros de. Wanan Mali passeport wa tani ko alibi. VIP ne retara malla ni VIP ta malla wa mwan pla. Voilà. D'accord. Poli belebele be invité ko ala ka udeme. Merci bien Moussa Sall. Alors voilà ni ma wrebe jabi wara douala ni ngali minun kera ibse ko ofra Martin Ali Mali Martin Ali Bertier. Alors ni ngali minun kera, qu'est-ce que tu en penses? Iga clair. Ni ngali no o kain ko sebe ko kenan ko sebe ni Mali carte tourna Dota Carla. Est-ce que au fallait jour est-ce qu'on peut kele ko frana? Bien sûr. OK. Amé n'aura pas tourna carte na ko la mode là. Il va vienti kelenge ni me do moto là. Vienti garantir le Mali carte ni nai. Vienti kologa galen Mali carte parce que absa cour al doni. Mais Mali carte na jaleno. Donc Mali nana a di maliomo ko ayhon wortibo ala. Mais ni ko ya asor adamada ay flide ni ko ya sora ibolo jamara ba fo bo ki gata certificat de perti ni certificat de perti sora beta alado et ya famia donc avec la circuit là abta ina fo avec gland francide donc avec la circuit là mun ko son e ka se ka koro soro to mina mais do be we aka be santambo mu ka folo folo soro tike la kuma te do ga flana soro. Est-ce que vous comprenez? Donc même ngakli ma fo be fene ni i ka recensement que Côte d'Ivoire de où il y a que Sigasso et qui a carte tourna allez demander la do Corée où est la do France il t'a comme Sigasso dit. Ah oui, parce que ni anana Mali là Mali va blagata et recensé là Mali va blagata t'a comme des cas à récupérer. Donc tcheka comment Mali est à Niamoga dit France mo oui parce que na France des warbo comme Mali carte nina que ka faisabilité fin tout na France des warbo. Bien, alors de la façon tu reviens 00223 20 24 76 29. Allô oui, bonjour. Allô Antley. Allô la radio Djekafo. Alors Ali, oui, d'accord.
maintenant ka atagadi francimo bi dabaye ni hb ka togo labana H qui sera boire la ni France ta kalamo parce que unité centrale babe France dit mais ça c'est trop ça Mali référent am ça le Mali est un pays n'est-ce pas qui est en voie de développement Mali jamana Ali on te revient doben ngi assalamu alaykum wa alaykum salam bismillah Allah ante da wata Jondo Ousmane Dumia Kabomi Bangoni jagna bu non Ousmane ni mo ngom bi jamana na ko fo lu de weli ke pardon oui Ali oui donc Mali bi H qui sera boire et trop là ka sɔrɔ France tɛ a kalama e bɛ se ka nin faamuya cogo min na jamana dɔ ka a ka bugunatigɛ ta k'o ta ka di jamana wɛrɛ ma technologie développée don cogo min na Mali bɛ se ka recensement biométrique kɛ a bɛ se ka ɲɛ nous avons également des ingénieurs avérés chez nous qui peuvent également faire ces travaux là mais munna an b'a ta ka di jamana wɛrɛ ma ko parce que k'olu de wari don a la kuma dɔ la an b'a fɔ ko n'a kun tɛmɛna nin kan an kun bɛ taa an ka wolosɛbɛn mɛn France o kun bɛ nationalité malienne sɛbɛn a kan parce que munna acte de naissance an kun tɛ kan tɛ se k'a établir mais c'est trop ça hein an jamana mi ɲɛtaga sira kan n'a fɔ ko le Mali est en voie de développement donc an ka se ka baara dɔ fɛnɛ kɛ anw yɛrɛ donc 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 Malien ana odo doben nege jula assalamu alaikum wa alaykum salam bismillah Jondo mi wele ke sanat gala de Ousmane Dumia ouais Isman mun so jamana ko na olu tulu ke jamana ko fe amoro ko luka bara de ke ebi malla ni to ka weleli ke bi telephone geleya uma adun fara émission demna na ni bi mali ko na te weleli ke voilà akila jigla munum bi salam alaikum dobe ne juru la abdou oui bismillah Demas na yo ka wuli ka wo Italie Demas na yo buongiorno Buongiorno, come stai? Come stai? Tutti bene? Tutto a posto? Bene, molto bene. Molto bene, sì. Gracias. Naga ga jemgana me. Ngo jemgana ka din koso Nam. Surtout katini na go vraiment wadi en intéressé koso. Voilà, mais e ka problème du me katini nana. Bon, en réalité na ka problème katini na ko la bo tien ka ala e bo shi ko be tala. Parce que nana kanto la halamna a dépana au delà. Voilà, ka foko neta perdu là ou bien temps au tineta en réalité. Et va faire cacher des fali. Voilà, parce que neta shimu yera bene bolo yera ko aka koroni ne ga malishi yero ko ni yo yera mo ko na ka do famu ko la. Voilà, mais aka koroni ne ga shi malla kalo wolon fula nyogon. O différence de vous ke. Aha. Mais au tine kele mo chama no parce que yanno e daba ibi to ka yanke mi ka jem ka na me mi ka naliko me robu yoro la ka teme e kan do yana do ni parce que souvent papier bena soro to do souvent do sigi de nga papier soro donc mo ko mbi de me ibi so nyana de mo kuma do la bon fo malion ga se ka ore famu mais be se ka bla I kuna malila a gouvernement fara mo mi ma service la sa be ka bla I kuna ni y'a ye mɔgɔ caman bɛ na a bɛ si yɛlɛma a bɛ fɛn wɛrɛ yɛlɛma a caman bɛ yen nɔ hɛrɛ tɛ mɔgɔ bila la sinon maliyɛn ka jamana ko bɛ cogo min na a ka gɛlɛn ko a ka kɛ bolo sugu dɔ mɔ ka taa sɔrɔ yɛrɛ ɲini tɛ mais anw yɛrɛ minnu b'a kɛ an fana k'a faamu ni gɛlɛya b'a la donc a tɛ se ka ɲɛnabɔ tile kelen mais n kɔni bɛ min dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u ka di ne na ko ye nin temps in ta a ye tiɲɛli min don yan ne bi a hakɛ dɔ hali nin yɔrɔnin na marisi kalo tɛmɛnen mɔgɔ dɔ taara Mali la 2021 kɔnɔ wallahi halisa daba bɛ yen a sababu ye carte ɲinina ko in ye bon n bɛ se k'a fɔ bon change kɔ sa a na man di bilen parce que a ka carte séjour bɔra a kɔfɛ a taara ni séjour reçu de ye Mali la séjour bɔra a kɔfɛ halisa séjour bɛ polisiso la a kan ka na ka taa récupérer mais passeport ko kama a bɛ Mali la bloqué len bɛ bon hali n'a ye passeport sɔrɔ bi f'a ka passer Italie ambassade la Sénégal fɔlɔ pour que ka se ka autoriser a kana tout à fait donc vraiment k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka tiɲɛni min don a fanga ka bon k'a bila u kunna an b'a fɔ binkani bɛ kɛ Mali la sonyɛni bɛ kɛ Mali la bon ni tunkarankew fanga jiginna nin bɛ dɔ fara o kan tugun parce que anw bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ Mali la k'o kungo dɔw ɲɛnabɔ ni anw ma o dɛmɛ a dɔ la n'a y'a sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ min cɛ ka jugu tugun a b'o kɛ. Bien, merci bien. A faamuyara. Awɔ. K'an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Italie. Bɛɛ b'a mɛn n'Ala sɔnna n ka foli b'aw yɛrɛ kosɛbɛ. Foli diyara n ye. Ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Nba 00 223 20 24 76 29 00 223 20 24 78 78
Abdou Touré ko k'a fɔ a ye n'a b'a fɛ k'an lajɛ direct la Facebook kan alors page damadɔ Daba Tunkara officiel Diaspora 223 walima jɛkafɔ Diaspora n'a y'olu lajɛ i k'a dɔn a b'an ye direct la alors i k'a dɔn an y'a fɔ a ɲɛna jɛmukan daminɛ na k'a fɔ min ye Martin Ali Berté olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi Wasa alors katinina ko gɛlɛya dɔ bɛ se ka bɔ a la olu b'a ko kɛlɛ kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la alors min ye Martin Ali Berté an bɛ donni minɛ ko bi yalima aw ka collectif a jɔyɔrɔ ye mun ye a sera ka dɔ kɛ wa a ye mun ni mun kɛ ka se ka maliyɛnw dɛmɛ u ka katinina ko la walima a tɛ ɲɛ k'a fɔ ayiwa k'a ɲɛfɔ a t'aw de ye walima a ye dɔw dɛmɛ ka ban wa. Bien a b'a dɔn CVCN sigila a sigila ninnu de kama dɔw bɛ an wele kuma dɔ la ni problème bɛ ni problème bɛ yen i jɔ dɔ b'an wele an k'o ta fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka jaabi kɛ allo salam aleykum. Allo. Oui bonjour. Bonjour. An b'a bisimila jɔn don. Mali Kanute don. Ka bɔ min. Abidjan Kanute. Yo bisimila. Somɔgɔw. Nba Kanute bisimila. Ne b'aw ka jɛmukan lamɛn hali bi aw ka baara Ala k'aw bolo mɛn a la. Ya Rabbi. Katinina ko ni problème Daba Tunkara a bɛ mɔgɔ bɛɛ de kan parce que hali n'i k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ défaut b'a la o de ye problème ye. Ne yɛrɛ tonton dɔ bɛ yan ale katinina a muso ka katinina a bɛ minnu ta 60 a kɔrɔyara cɛ yɛrɛ a ka katinina la. Ne yɛrɛ ta fana défaut b'a la a bɛ a b'an ka mɔgɔ bɛɛ bolo yan mais yɛrɛ b'a bɛɛ de la o de y'an problème ye. Komi o dépasse la fɛn mɛn na ka ban sinon n'i ka ne kelen kɛ u bɛ katinina annulé ka pièce wɛrɛ bɔ mɔgɔ la quoi o ka fisa maliyɛn katinina tɛ se ka baara kɛ yan banque la. U b'a filɛ yan ko carte directeur yɛrɛ n'i taara n'a ye yɔrɔ dɔw dɔrɔn u tɛ hali u t'a filɛ f'i ka yan permis de bɛɛ dun fana tɛ se ka yan permis. Sika ci hali bi aw ka baara Ala ka bolo mɛn a. Awa Kanute. Ala k'aw sara. Merci bien Kanute. Ali. Donc bien an bɛ misali la komi technicien b'an bolo mun ye a ko yɛrɛ sen ka a ko dɔn ni katinako problème b'i la gɛlɛya dɔ b'i la donc n'i y'an wele an b'a f'i ye i b'a kɛ ten i b'a kɛ ten i b'a kɛ ten i n'a fɔ o don ne yɛrɛ tant coordinateur général min bɛ na ni situation fila ye ne y'olu orienté donc dɔ bɛ yen a mago bɛ a ka fichier indigène de la non wari tɛ sara la mɔgɔ si tɛ wari sara dɔrɔmɛ kelen tɛ sara jamana ka i ka hakɛ de don mais an bɛ aw yɛrɛ de ma collectif parce que n'i ye nin ɲɔgɔnna jɛkulu sigi sen kan bureau ko b'a la papier ko b'a la est ce que mɔgɔ bɛ wari sara a ye de wa. non mɔgɔ foyi tɛ wari sara mɔgɔ foyi tɛ wari sara an bɛ baara in kɛ fu walasa mɔgɔw ka lafiya o don situation dɔ fɔra n ye moto ta n taara o fɛnɛ la o don nana Korofina n ye situation min f'i ye n ko cɛ ma k'a mɔgɔ b'a ka fiche la walasa ka se ka concours dɔrɔn de kɛ n ko bon d'accord taa 6e arrondissement na taa i bɛ t'i ka fiche de bɔ i bɛ taa n'i ka reçu ye i bɛ t'i ka demande ladon 2 ou 3 semaines i bɛ n'i ka fiche nɔfɛ i t'i ka concours kɛ donc an bɛ mɔgɔw guider dans ce sens là également bon o taara ni min ka téléphone ni a y'a ɲɛfɔ an ye ne ye a accuser kosɛbɛ n ko i ka hakɛ de don ni mɔgɔ bɛ a la i bɛ taa ten i bɛ taa ten i bɛ taa ten cɛ yɛrɛ lafiyala c'est vrai k'a ka téléphone taara mais a lafiyala donc ne y'o kɛ cogo min na bon mɔgɔ caman fɛnɛ b'an cɛ la mun fɛnɛ bɛ nin baara ninnu kɛ simplement ka mɔgɔw bɔ fili la ainsi de suite parce que n'i ye maliyɛn i fɛnɛ kan ka jamana jɔ waleya dɔ de kɛ. Très bien. Amina 00223 20 24 76 29. Allô oui. Allô. Oui bonjour. Ça va somɔgɔw bɛ di. Dimba ko baste. Ça va très bien John do. Ça va Jelifili Konate de Paris. Yo Konate Paris Konate oui bismillah. Somɔgɔw Dimba alhamdulillah. Alhamdulillah. Onde don. Yo. Bon an kɔni bɛ kelen dɔrɔn de fɔ katina ko ye. Dɔ kɛra fɔli la mɔgɔ kɛmɛ bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ kɛmɛ kɔni bɛɛ tɛna nkalon tigɛ dɛ. Mais minnu bɛ Mali kɔnɔ olu bɛ se k'a faamuya dɔɔni. Ne yɛrɛ nana kɔgɔji de sanfɛ n bɔra Libi ka na Italie. Italie sɛbɛn bɛ n bolo tile une semaine n bɛ kɔgɔji sanfɛ. Ni jiginna dɔw bɛ se ka kɛ hali ni dictionnaire b'i kunkolo la ni jiginna yɔrɔ min i ka connaissance bɛɛ de bɛ perdu. O ye diyagoya ye. Parce que i t'a dɔn k'a fɔ i bɔra fɛn dɔ kɔnɔ i t'a dɔn k'a fɔ i bɛ n'a bɔ yɛrɛ. Olu bɛ n'i ta kɔgɔji sanfɛ i b'i ɲininka i yɛlɛla yɔrɔ min bateau na dɔrɔn i b'i ɲininka i tɔgɔ ye jɔn ye. I bɛ dɔ fɔ i tɔgɔ ye Musa i bɛ se k'a fɔ Mamadu yɛrɛ o. Oui mais Konate o b'a sɔrɔ i bɔtɔ fana papier dɔ tun b'i bolo.
ayi parce que papier là en 2013 wakati do be soro ni papier yeri bola ni mi soro yoro la yeno o ti bule ga jamala donc chama bi ka papier de flux quoi il dit ka papier ta fili parce que ni be bu fayele no yoro be di ka papier tu yende bon ni atu soro jamana nundu kandro olu fana be na attaquer de ka go papier fen ba bule wo papier nu bela ne nga papier passeport ni nga fem nya betu libieno mais utara fayechi nga wolo sebe ubetuna ya Allah voilà mais avant le temps que waula ne dina franchia no dron mpere la ka nga mo wele uyenga dossier ubela be nta ubebe mbolo membe mo do ya no mais akasani sanfla yo papier be préfecture là tu vas où va ma feye malien nani kam nani passeport ni passeport te papier ki bolen e ba soro todi oui mais Konaté amidoni mina ko bi e ko ni alhamdulillah e ka papier soro la ne ka papier nga fichier de bembolo katina ko ma soro de OK affiché de bibolo fichier bembolo ni passeport do inta o bana sanduru après 600 et biométrique fana bembolo yo alhamdulillah mais toujours mbalma on fait ba kono yere kam tout ça mais aya la je dron vraiment solution me be se ka kala har mo be jamana ko fe awolu ko condition ke doye mais ne fana Italie tiere la kuma na ko chore ne be Italie Gambia on do na na so olu yire ta ka ke malien de parce que wakati kelebe malla ko olu ye malien parce que nous voyons malien en 2013 Italie be papier ta ka dima maintenant Gambia on de na na ku yire ke malien o be na kan soro so ko na te ne no ko nye malien de mali ko be cho ngiba fu ye malien de du internet la ne tenga jamana ke cho fiana mais olu ye papier soro si ça au papier nous bana iba do membe ya fo olu nyana sisa kuga nani passeport de Gambia yo ko ye malien bara kele tiana c'est ou bloqué on mais très bien de côté là vraiment ni na ko ina na côté do la ah oui tout à fait mais yere la côté do la vraiment mantoro comptable mbolo ni kuma e mentora abe ya fama de mais côté de la jamana chama mo de be wi yere ke malien ye ka jamana au papier au soro maintenant ni dumana ni passeport ici ça hani yere ite ba ga mo ti yede tout à fait il ka papier bebitien il ka papier bebitien bara bebitien embauché bebejo tout à fait ambe do ke me malien ala ka betan ko ya merci bien Konaté merci bien itungara merci bien français ga be wi fo aywa anga fu ambi labena ni ala sona na todu awa ambi bismillah o tolla ala ga shini nyuma ami ya rabbi Konaté merci il faut faire attention ne be assistant de ah oui d'accord voilà merci bien Konaté depuis Paris 00223 20 24 67 29 le 20 24 78 78 20 24 98 98 ambalema ambe kartini na kodla anyara ma wele minye Martin Ali Berté coordinateur général collectif des victimes de la Cartinina a problème te jabana kofela droyen Cartinina a problème malien kan minu fana bien alors ni kofe mo ta mais minu mi mali kona quel est leur problème Cartinina ko la bien nous-mêmes Mali kono luga problème doyen par exemple sanier école de et que y bagi soro donc il m'a robé kati et inscrit université là donc ni oya soro e yelema de iga papier là kalango bunako ka ka soro e ka enrôlement kala parce que dobuka demsenu ka enrôlement ke kabinu fitinama kabinu tsira photo tout à fait voilà tout à fait. donc o be nyine ka fa talenya fe ni yelema do ala nege e bi se ka barrière bla yere nye falo la donc o e malien do ka problème donc do ka problème do fene ibe ado ni agent me enrôlement ke na filla et qui a procédure normale entamée kata il va be procédure normale entamée au bena taota kura be bonta sur eret fene be ola donc au fin mi ni aka gele ko sebe ani tuguni ka carte remnet kala ka sega ablay ku ina fo carte be chogomina donc malin chama be digida oka o gele a badoy mo ika buna tige sebe ka sega sans chegi sans wolonvla ke ma amene tige la donc o gele a do fene gele mini vraiment en sait ka o focusé adana gele a do fene ka bo ika so risqué l'eau, il a fait 4h du matin, bedmara vraiment banditisme pays, donc au gala de Jamana Nimoka au fait la jet, au fait mandi aouye, ani tuini kata arambajo, anga papier neuf, faut attaquer la clé barata à neuf, il y a Jamana Buna papier neuf, technologie développée au moins, au fait mini, au gala de fait. Bien, 00223 20
24 76 29. Salam alaikum. Allô. Karamɔgɔ dɔ Abdou Touré, oui. n bɛ ka misali min fɔ n la ka taga ni n ka maakɔrɔba dɔ ka sɛbɛn ye ale ka foto de ye fasi la an ye an sen don k'an bolo don ko fura t'o la filanan ye min ne ka carte n kɛtɔ k'a copie kɛ pour des justifs a carte ɲɛma tununa mais il s'est trouvé que a scandalen tun bɛ ne bolo donc n bɛ copie kɛ a copie bɛ se ka baara minnu kɛ m'olu kɛ n'a ye mais souvent ni taara yɔrɔ dɔw la administration dɔw la u b'a fɔ ko fo i ka na ni carte yɛrɛ de façon physique donc c'est pour répondre comment on appelle Sila tun ye kuma min fɔ New York a dɔw la papier bɛ se ka dɔw ɲɛnabɔ a dɔw la i b'a sɔrɔ fichier ni joli bɛ se ka fɛn dɔw ɲɛnabɔ nka dɔw la o ti ɲɛ carte yɛrɛ de présenteli kɔ donc kow ye o de ye donc vraiment a ka lajɛ gɛlɛya min bɛ nin ko la a ka se ka wuli surtout photo ko yɔrɔ la parce que fɔlɔ la carte nana waati min na en 2013 a fɔra ko carte bɛ dilan san 10 o san 10 o de tun fɔla et maintenant ni carte tununa photo effacée la walima ni fɛn wɛrɛ b'a la demande kan ka adressé ministre de l'administration territoriale yɛrɛ de la donc o demande bɛ waati joli ta sani o ka traité est-ce que ɲɛnabɔ cogo b'o la est-ce que a bɛ jaabi dans combien de temps o fana ye ɲininkali minnu bɛ yen nɔ n'an b'a kanu ka kɛ Martin na est-ce que ni photo effacée la erreur b'a la i bɛ fɛ ka rectifier est-ce que a ko ka nɔgɔ o cogo la. Oui, ni mɔgɔ min ka photo effacée la e bɛ kulu kɔnɔ ni mɔgɔ min kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ko k'a ka carte tununa ou bien mɔgɔ min t'a carte la donc demande kura de bɛ ladon donc i ka données de base bɛ jamana bolo ka ban donc Abudu i ka numéro filɛ nin ainsi de suite donc o bɛ cliquer ordinateur kan a bɛ na donc o b'a bila ka taa n'i ye demande ladon parce que tuma dɔ la walasa a ka teliya a bɛ fɔ k'i ka taa ministère de l'administration territoriale la donc n'i taara olu de b'a bila ka taa Faransi mais an ka dɔn k'a fɔ ko contrat de bɛ Mali ni Faransi fana cɛ mais carte ninnu confectionner ko la parce que o b'a conception qu'on veut à confectionner donc contrat devait à nous ou nous là mais force est de dire que k'a foko Mali carte nina atika sortir là en erabi min kalama mais sans demander bobi carte kura ma digi Mali kono k'a foko Mali on va ta amener donc pour la réponse à ta question donc oui nié k'a fo betimen fait wa soromandi certes a soromandi hein demande la devait sans woro ketika carte minetiga la donc on reçoit ni c'est l'animo qui a problème fort ne bi ngi na tam ngeni ay ni ko boy bi na bleu ko ma fa aba tika demande la de qui patienter à soromandi mais ni ko bi na ta concours passeport ke ma fa problème titala ni ko problème tala ma fa ikangi affiche sur retour na mi bla au sraw kan katika fiche min katika concours ke katla ka fiete ya 40 glan ya ni ka carte ni na kana Martin kurubi ni ka se chana komi aw ye jɛkulu sigi wasa a bɛ se ka maliyɛnw dɛmɛ Mali kɔnɔ ni Mali ka carte nina ko la ni mɔgɔ min b'a fɛ k'aw ye pour k'a k'u dɛmɛ i y'a fɔ ko wari sara t'a la aw ye jɛkulu in kɔni sigi dɛmɛ de kama aw bɛ ye cogo di. Donc n'i bɛ fɛ ka anw ye a d'abord déplacement ma nɔgɔ mɔgɔ ma sinon an filɛ nin ye Bangonda réserve la rue 428 porte 79 nka n'i bɛ fɛ ka anw lasɔrɔ i bɛ se ka an wele bonya ni karama kɔnɔ fili min b'i ka ko la n'i y'a fɔ an ye an bɛ min f'i ye an k'o f'i ye mais an kɔni tɛ bila mɔgɔ ɲɛ ka t'i ka ko fɛngɛ foyi parce que an b'a dɔn fɛn min don solution foyi tɛ a la fo jamana yɛrɛ ka se ka tigɛ sen kɔfɛ ni a ka sariyaw ye walasa baara ka se ka kɛ donc sur ce n'i kɔni bɛ se k'an sɔrɔ i b'an wele 76 16 57 58 ni hakilina ma an bolo ka f'i ye an b'o f'i ye walasa ka se ka bila sara wari tɛ sara la dɔrɔmɛ kelen tɛ sara maa si tɛ wari sara a tɛ wari minɛ maa na an tɛ wari minɛ mɔgɔ la dɔrɔmɛ kelen tɛ sara alors an bɛ nɛgɛjuru laban ta ka sɔrɔ ka waa wɛrɛ 00223 20 24 76 29 20 salam alaikum allô bien alors 00223 20 24 salam alaikum wa alaikum salam bismillah an karamɔgɔ waati kuruna Mamadou Camara de Faransi quoi Mamadou Camara bon vas-y Camara la ka kɔni o tɛ fɛn ɲɛnabɔ o o di fa ye wa yo ayiwa Camara ouais rapidement bismillah voilà comme carte nina ko ne do yo n fana b'a fɛ ka dɔɔni fɔ o de la quoi an tulo b'i la ne ko carte nina yo ani passeport in tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na de wa ɲininkali gɛlɛn voilà vraiment n'u sera k'a lajɛ ka carte nina in ka ni passeport in fara ka bɔ ɲɔgɔn na vraiment anw kɔni étranger kɔni o y'anw ka laɲini ye ayiwa n y'a mɛn sinon vraiment o kɔni de degun b'an kan yan ayiwa baasi Camara a faamuyara voilà merci bien ko waati korona ka ban waati korona a dafara merci vraiment n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen merci bien Camara
Alors, allez, juste 30 secondes. Hein. 30 secondes, d'accord. Mais vraiment, il y a un faux. Oui, Baram Boloda, parce que Awalea, voilà ça, Jamana Fondo, mais c'est la Fia Tourmina, Jamana Kofe, Malion Koseka Barake, ni Amania Kafon, no Luna Fara Ankaya, Amdafa Moromilio Muga, Baradunte, Mohamed Jamana Gorma Bulate Moromilio Kelembo, Tobana Mubarake. Donc, au Kaseka Toika Barake, Kasumoko Sama, Ornansi ou Kaseka Fenchamaka, merci bien, Ali. Voilà ça, yeah. Merci, Martin Ali Berthier, vraiment merci. Ambalema, Amba Foka, Walmanda, Kalamelukunimana, Mine Shua Kole, Radio Djekafola, Ahmed Jakite, Mine Aiwa Caméra, Africa Télévision, la Jules, Ani Sinali Tunkara, Ningali Keba, Ikardon, au compte de la Radio Djekafo, ça c'est Abdou Touré, Daba Tunkara, mais au compte de Africa, ça c'est Daba Tunkara. Eh, mais moi je voyage avec l'Africa là. Non. Anga ma welele okunye aywa Martin Ali Berthier anya ray famel chama sura la ni ala sura dimanche wore ana la je ikado kado soko na nyewla minye kartini na koy minye shogal ko kala mayga premier ministre a yemi vo ka fo baraba de binake ikado ni da chen folo ka fo gouvernement fait mais c'est andele do ala ka fo ko na abina kesse be koy wasa malien be bi lafia amejekte bara nyena wa salam Bye bye.